Bon, ko an bɛ wagati min na, ko 8 marisi n'u musow bɛ finiw ni fɛnw tigɛ a la, dɔnnikɛbaaw ye kutuba kɛ nin kan. Dɔnnikɛbaa ɲumanw ka sɛbɛnniw b'a kan, u ka kutubaw b'a kan. Nin 8 marisi ko min filɛ nin ye, a haramuyalen don silamɛmuso ka ye a la. Fɔlɔ la fɔlɔ, ko de kafiriw ko ko min ye kuranna ye ani Ala ka sariya silamɛya, ko a ye muso dɔgɔya, ko a ye muso tɔɲɔ de. Bon, ko olu nana ka muso ka hɔrɔnya d'a ma. Bon, u ye 8 marisi kɛ de ko diɲɛ ka muso bɛɛ ka dɔn, u ka nisɔndiya, parce que olu y'u ka hɔrɔnya d'a ma d'u ma. Sariya y'u tɔɲɔ de, silamɛya y'u tɔɲɔ de. Silamɛ kan ka ye o fɛti la? Silamɛ man ka ye o fɛti la fɔlɔ, k'olu ye hɔrɔnya d'u ma. Mais Bulukayimu ye nin de fɔ dɛ: ni hadamaden min ko ne tɛ kɛ Ala ka sariya jɔn ye, ne tɛ kɛ silamɛya jɔn ye, n tɛ kɛ Ala jɔn ye, i bɛ kɛ i yɛrɛ ni ni sɛtanɛ jɔn ye. O de fure 8 marisi fini tigɛ fulu bolo, u bɛ sɛtanɛ jɔnya an'u yɛrɛ ni jɔnya de 8 marisi fɛti la. Bulukayimu y'o de fɔ nuniya kɔnɔ: huribu min riqi lazi khuliqu lahu fabulu bi riqi nafsi wa shaitan. A ko u dara, hadamadenw dara min, wa masa min hadamadenw dara min kama, min ye diina ye, a k'u bolila diina ka jɔnya ye. U dara diina min kama, u bolila o ka jɔnya ma, u taara kɛ u ni ani sɛtanɛ jɔn ye. Huribu min riqi lazi khuliqu lahu fabulu bi riqi nafsi wa shaitan. E dara diina de kama. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. E dara diina de kama, e ko e tɛ kɛ diina jɔn ye, ko diina ye tɔɲɔ de, e tɛ kɛ diina jɔn ye. A ko tuma min u banna, u dara min kama, u banna o jɔnya ma dɛ, a ko Ala y'u lajarabi, u taara kɛ sɛtanɛ jɔn yanni nin jɔn sɛtanɛ jɔn. Hadamaden tɛ se ka kɛ o. Abdramani Sadi y'o fɔ tafsiri dɔ la. A ko hadamaden tɛ se ka kɛ abada. A y'a fɔ yɔrɔ yɔrɔ juma? Ɛwa, tuma min, ɛwa, dabalikɛlaw ne a ko fanabajuhu wara juhurihum ha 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 aya in auzu billahi minash aya in nacogo bɔra n kun na. Suratul Bakara bɛ, Suratul Bakara kɔnɔ ha. Nabaju kitaballahi wattabawu. Aya ye aya fila de don. Fɔlɔ, Ala b'a fɔ tuma min Ala ka kitabu nan'u ma, u ye Ala ka kitabu fili u kɔfɛ. Wattabawu ma tatlu sayatin ala mulku Suleiman. A ko tuma min u ye Ala ta to ye, hadamaden lankolon tɛ se ka to. N'i ma Ala ta ta, i bɛ sɛtanɛ ta ta. A ko tuma min yahudiyaw ye Ala ka kitabu bili kɔfɛ k'o fili, u lankolon tɛ se ka to. Sɛtanɛ ka, ɛwa, sɛtanɛ y'u ɲamara ni dabali min ye, sɛtanɛ tun bɛ dabali minnu kɛ Selemana tile la, u tugura olu kɔ. A ko n'i ma kɛ Ala ka jɔn ye, i bɛ kɛ sɛtanɛ jɔn ye. N'i ma Ala bato, i bɛ danfɛn wɛrɛ bato. N'i m'i ka nafolo dɔ di, ɛwa, Ala ka diinɛ da fɛ, i b'a dɔn haramu la. Hadamaden lankolon tɛ to. Ko fila fila kelen de don. N'i ma kɛ Ala batola ye dɔrɔn, i bɛ kɛ sɛtanɛ batola ye. N'i ma kɛ ɲumankɛla ye dɔrɔn, i bɛ kɛ jumankɛla ye. O tɛ, n'i m'i ka nafolo don hɛrɛ da fɛ dɔrɔn, i b'a don juguman da fɛ. A ko i lankolon tɛ se ka to koyi. N'i ma kɛ nin na, i bɛ kɛ nin na. Donc ni kafiriw nana ka muso minnu tromper k'u bɔ diina jɔnya la, u y'u kɛ ninnu jɔn ye, k'u kɛ sɛtanɛ jɔn ye. A lankolon tɛ se ka to, k'a sɔrɔ silamɛya diina de ye muso bonya ka tɛmɛ bɛɛ kan. Jahiliw yɛrɛ tile la, muso tun tɛ don tiɲɛ la. Denmuso, n'u ye denmuso sɔrɔ a ɲɛnamaya, u bɛ taa su dɔ dɛ a ɲɛnamaya, u bɛ taa dingɛ de sen ka denmuso don a kɔnɔ, ko ni denmuso lamɔna bɔra kɔrɔbara bolo, ko maloya de don, ko a tɛ se kɛlɛ la, a tɛ se foyi la. U bɛ taa ɲɛnamaya faga de jahiliya la. Ayiwa, muso tun tɛ don tiɲɛ la, ko a tɛ se kɛlɛ la. Ni nafolo kɛra hari miliyari de, cɛmanw de b'a tila, muso sen tɛ, cɛ muso sen t'a la. Silamɛya sariya de nana k'a fɔ ni mɔgɔ bangebaga fatura, cɛw niyɔrɔ b'a la, musow niyɔrɔ b'a la. Mais ni cɛ ni muso ka lahala tɛ kelen ye, a ye muso fila niyɔrɔ di cɛ kelen ma. Mais a y'a don tiɲɛ la, mais jahiliya la tun tɛ tiɲɛ la. Kuranna yɛrɛ de ye muso don tiɲɛ la. Hali sara kelen min yɛrɛ bɛ di e ma, ni sara fila bɛ di cɛ ma dɛ, kuranna de y'i don a la, silamɛ sariya de y'i don a la. Jahiliya la, sen tun t'a la. E ko e ye e tɔɲɔ. Yahudiyaw fɛ, ni muso donna kalobɔ la, u bɛ ɲugu i la de. Hali ni i cɛ tɛ min jifilen kelen na, a tɛ dumuni kɛ minɛn kelen kɔnɔ, a tɛ si bon kelen kɔnɔ yɛrɛ, u b'i kɛ ɲugutɔ de k'i fili kɔfɛ fo ka t'i bɔ kalobɔ la. Silamɛya sariya nana ka bonya da o kan. Fasina kulla shay la nikah. A ko ni muso bɛ kalobɔ la, i n'a a ka ɲɔgɔn damu ta ni ɲɔgɔn ye cogo bɛɛ la, i kana jɛ a nɔfɛ dɔrɔn. A bɛ da dilan kelen na, a bɛ birifini kelen biri. Silamɛya de nana ka nin di aw ma. Yahudiyaw ko n'i bɛ kalo bɔ la, ko i ye fɛn ɲugutɔ de, mɔgɔ kana gɛrɛ i la yɛrɛ. Nasaraw fɛ, dati dɔw bɛ yen, nasaraw nana sigi ka jate minɛ yala muso bɛ jate hadamaden ye ou bien hadamaden tɛ yan. U nana décision ta ko hadamaden don, mais hadamaden min don, cɛ ka baarakɛla de dɔrɔn. Sinon nasaraw fɛ, muso tun tɛ jate bolo hadamadenw yɛrɛ la ka kɔrɔ. Silamɛya nana ko lirijali nasibu mimma iktasabu wa linnisa nasibu mimma iktasabna, k'aw bonya. Ko cɛ bɛ baara baara kɛ, a ka sara de b'a ye. Muso bɛ baara baara kɛ, a b'a sara de, a sara de b'a ye. Indienw fɛ, muso, ni e cɛ sara, ni e cɛ sara, i bɛ e fana ɲɛnamaya, i b'i jani ka fara i cɛ kan de. Ko i tasuma, muso tun b'u bolo komi tasuma de, olu tɛ jate foyi ye. Ni cɛ sara dɔrɔn, bana bɛ e la, bana tɛ e la, e ɲɛnamaya bɛ jani ka fara kan de. Indienw fɛ, a ka ca. N'i ye kitabu ta, kitabu dɔ de bɛ kuma nin fana kan. Muso ka lahala tun bɛ jumɛn ye silamɛya ɲɛ? Silamɛya nalen, a ye bonya ni karama jumɛn di muso ma? Kitabu de dilalen bɛ nin fana kama. Donc ni kafiriw nana, silamɛya ka bonya min filɛ nin ye musow ka k'u dɔ da la, k'u kɛ hadamadenw ye, ka niyɔrɔ k'u ye, ka hakɛ d'u ma, ni aw nana ko silamɛya ye olu tɔɲɔ de, ko aw de ye olu hɔrɔnya, k'u ka hɔrɔnya d'u ma, ko ewa san mumɛ kɔnɔ ka don d'u ma min y'u ka nisɔndiya don ye, f'u k'u ka finiw kala, ko o ye haramu ye silamɛya sariya la. Silamɛmuso sen kana ye a la. Fini min bɛ kala ko 8 mars, fini kana don i kan na, kana don i kan na dɛ. Ni e ye masitigi ye, 8 mars fini, i masi kana kala, i masi kana kala dɛ. Ni e ye kɔmarasa ye, fini fini dilala ka saba ka ko 8 mars, kana taa ɲu ka na n'a ye ko i b'a feere silama ma dɛ. Ninnu tɛ bɛn silamɛya sariya ma, u ni silamɛya sariya tɛ taa. Silamɛya sariya lagosilen de don, silamɛya sariya ewa tiɲɛli de don, silamɛya sariya ka diinɛ n'a ka sariyaw karili de don. U tɛ bɛn silamɛya sariya la. Dɔnnikɛbaaw ka kutubaw bɛ ninnu kan.